Ali bi shubango la nyina mapoji ngirani mapoi chede kanli lonjo poide amulo ambe joni fense wasulo jamana sabaye wasulo to jamana saba ambe joni fense malini lagina ani kurwari denge chelani jalo bani jagite bani silbeba ani sangariba mi wolo kungele ay babulo nay balo kungele nay na nya jore ke hana ito la kay loro bi fara anga poy be woy wele ala kayele di lo awela wasolo chede do ele poyi sasanyo dem sen negatiku kodo mi bola ay faso kono kala do jamana kono kanna fulo nyine kabaka soro kabaka tokosa ambe on negatiku de wele me badugo nu tira solo wele fatuma mamudude badugo nu tira solo kan ferede badugo nu tira solo kan bude badugo nu tira solo no tira jagitede le ya fo gale wolo no ban bela jele na le ko samba fola ako abijaya abe waraba wele nu sulmani sibide Solo bado melagani wela oyisa se bado diali kele la men negatigi woy wele abija wasolo fila kamele woyro betnya kan seru sidibe wele ne kayala fila yala ni ko mani yala ni dulu masobure yala ani nyasuma yala ne kaye seru awela ne do ma sedu wela oyisa se anyo Nambe waraba woy wele jalon filala mbegulelen koro jeliba wele mbegulelen koro filake wele jero kodu asiribe jelu ka to la dembewa filake mi ye to saka ke ka jeliya jansa mbe wara wele nimbe jalon filala wele mbe tege ndugu siriki wele asiribe siringoma ane balangoma nimbe jalon filala kamero wele nebe jangoro basedu wele asangari sila bosogona nimbe jalon fla kamero wele mesolo ba karimo siribe wele samangela asiribe siringoma ane balangoma ko yela mama sai kwari anebe chedelu wele jemori puisa siribe jemori demisen negatiku kodo soro ni kari takileni mi ya soro katla ka bo kari ke aiti shukuna ngambe woyema mbe jara dumu ya wele drisa dumu ya mami sama ke muso mariamu dumu ya dogo ke drisa dumu ya mbe wara wele jaga mbe dumu ya drisa wele poyisa se anyo so poy be jon wele poy ni mbe dabura baga yogo wele mo sama kede dabura baga yogo amadu baga yogo de dabura baga yogo asetu kamarache dabura baga yogo kuru barka television aka dinema jale kayele dilu awele la fulu kan kari jandu wele dabura poyisa se poy ni mbe jon wele poy ni mbe na makeita wele nare maga madenga jakma laura la simo sabuche poy ni mbe jon wele poy ni mbe anu kone wele kone jira sangaraga anaka horomso ka jatu kone ambenu kone no wela poyisa se kara tu kone poy ni mele ka flake wele buguni bakari sangari flake mi yele sa kasoro anya manye ayele sa gini komplekele kadala shiwa blalaka ako seru mranga jeliba jansan la jeliba kadinye kolega le dilu awela sangari bagari sabaliala oyele badem boye jemro kodo jemro wele ni jemro wele ibe dabura wele ne badem kodo boy ni be kuseni sali wele abe kuseni wele kona be jimala nageno wele ala oyele ka horobu shokoye tenanjara shuba mina shuba ko urunu jara ba urunu jara chema kulo bageri magara jara musoma shome susu magara muso don tonge anega muso kulo awela ne jara dinirenu wele ala poyisa se kanyota la me alega subede ni batro ma kone jara sangranga dami an kone dala guruni komo kamba kone ane dala guruni jiba men kone ye fere ma jet mu ya wele ku so wale ane da fra wale jalega ya sondale awela ne batro ma kone wele ala poyisa
Durole me Mariam sama ke wele village civil abitala a Mariam sama ke yiri fere la musho horom so dione ala ka kare abulona bulona awele kore be dumu ya farima wele maramo oyi sese sama ke dire maramo kole ka le dilu awele wasolo jadedu wele wasolo oyi sese nyo alega yele dilu awela le benye me kile do wala oyi sese ayo alega yeso ndani awela wasolo jade do wala oyi sese ayo anagola kasile samai andolengela ngongongona kasile sakenala andolengela anagola kasile samai andolengela ngongongona kasile sakenala andolengela le barugo ani ne lamembrao kuma kote dongili kote ngoninjulu kan kote dongili mandi akoro le kadi ni ye tagabagaw ka julu ye amro mutarida alkiyama saya sugu sababu karisa sale karisa bani karisa sosegini saya de ni saya sabai mi sosegini ambe wele drone be jon wele ne ka horomuso seru de drone labo ale togola ni la kalumbuloma horomuso mi akaboni sayake aman soso danya kilela la panda dunya atarida alikiyama ne ka himejo atarida alikiyama yiriba moduma atariya alikiyama hakole muso tarida de kadule horomuso ni da hari sinin to mama to ele ma anyana pinde bema alagona kadile toy andolengela ngongongona oyale sabenala andolengela isabana tile tamanyala andolengela saya koroneka andolengela jamikela waliju sabito andolengela jamikela tama sabito andolengela isafana tile koroneka andolengela jokoro sota tile samaye andolengela wala rasile samaye andolengela jimalai sapuye samaye atange dolenge bango bala sile samaye andolengela kamara ya sile samaye andolengela burama kone sile samaye abege dolenge limon chabuga de agile fo hakili buro limbe ni ma akadida abele mugodo ma amandida ayra kadido da amabe ma kotedi abela komandida ngadela fengu ku yampa jurul be jon welle alikiyama jurul be jogoro tata sirbe welle alikiyama nafanta kapila mushu jurul be jon welle alikiyama jurul be kwana aramata welle alikiyama nafanta kapila mushu jurul be jon welle alikiyama jurul be bala finan ga jurul welle alikiyama ne kapila ke jurul be jon welle alikiyama jurul be ba mushmawro welle alikiyama shmawro la waraba jurul be jon welle alikiyama jurul be la shina jabate welle alikiyama jeli de udo balake jurul be jon welle alikiyama jurul be khalifa du ya welle alikiyama saya andolengela solo ya konalita andolengela saya sebe kamara jurul be rabate welle alikiyama ya kamara bana ni ma bana shimo kamara alitambo kamara kamandi gira kamandi fulu kamandi la kamandi fulu niya kamandi ga shugoma kamandi numbambo niya kamandi ga ulaka kamandi numbambo kamando ndaba ane kamambo daba le bade tarida alagona wayale soe andolengela kamaya sile tamayala andolengela
Andalengelena, Timalaita Punyai Tanakasi, Benita Lomorisi, Namusa Punyai Tanakasi, Benita Lu, Sineslo Punyai Tanakasi, Benita Lu, Ajarasi Sigine Samae, Andalengelena, Ajarasi Sigine Samae, Andalengelena, Tuyang Punyai Tanakasi, Benita Lu, saya Pononika, Andalengelena, Isa Sigine Samae, Andalengelena, Wala Jisira Punyai Tanakasi, Benita Lu, Telenegara Punyai Adira Sise Wele Alikiyama, Mane Sise Morikoli, Atarida Alikiyama, Durule Ba Wele, Durule Bataka Wele, Tanabe Alaya Sigina Alayo, Bode Kile, Sayale Kile, Tobade Habrabai, Landa Kukuya, Anna Kukurore, Lumaba Juna Pai, and Gabeta Papaji, Nibaya Kiniga Uruda Malu, Nabra Tanya, Jishma, Jishma Labona, Yabe John Chico. Andalengelena, Jeshira isa ponye janjo nekialana kayangelena, isa pamasine wali jutune. Andalengelena, isa pamasine wali jutune. Andalengelena, mulu di mere ponye jeshira pondowani isa wali. Ari jutune betala ponye alikiyama. Bango beladi. Silang orose kalako, awolo deni kumade fe silang oroto maduala. Kaya waya mama dula maru, awolo deni kumade ulu ayo ado silang orose kalako, awolo deni kumade mamu silang. Allah barangau, aninne lamem rau, ngoni dia kote, jeliba kan kote, ngambe dongili korolema. Niyam masala yembulo pada pina chela musu ka hakili jiri anga ahakili to anyirero mogo kana jo yirero ikana nyigi yirero kana hami yirela mogo shuguli anga sila goro toma sila goro le toma kabi ay ma faraje uye ay fa sila Anai bemba silaw woyo libru baybo ko divisional baybo ko iblay mo deynya fala dara sila bura matunune am fara fiu am bana ta silaro kanyabo weife antana ke fara gari antana ka yireri ange sila goro to ma sila goro bungurun taro Silakoro, kabakurun taro. Silakoro, fulongurun tinye. Nga silakura, kala bisho. Bungurun bisho. Kabakurun bitege. Nyagara bifra. Fasila, ali bemba sila. Wasulongai ko. Konen gele kale. Ni fasila bila. Ko lole mbolo bi konofu lole mbolo ko tere ni mo ganyina ni fasila ko tinya be seila ihina be diamina to ko so amfara biu anya hakili to ayero shulugo kisi kunte ka ko to mo ganyina re ko mo yi janta ayero ko wala ko madabila mo je mo gadi temani boyi awolo deri kumade angale kale hoto sila korofe jurone be kona samu kamera wele lati sate jurone be mamune adama kamera lati samu de kona jurone be lere ka jeli kamera do barake wele elawa musa dugu fi musa la sina kaniro musa du yakudu jurone be dramane wele
foli nari dumuya re umma Musa dumuya osila koroto maduma julu le bɛ sira juba jogo tuma ni siri bɛ wele ko yɛrɛma mansa suya julu 300 ani julu 30 ani julu 7 sanfɛ julu ani duguma julu filaja min y'a lɔn k'a ban julu b'a wele foli wato saba yataya foli nadi sajuba ka ima jogo tumani osila koroto maduma Laji Bouakari Kulubali den ale Kurutumu Sidibe den ani Mamu Ture cɛ ale de bɛ tiɲɛ kɛ saraka ye foli nadi kulude Mamadu Kulubali o Ture Mamu wele ala o jigi bɛ ne kabalaba wele Morifina Musa o jigi bɛ Asata Jagite wele Musa Sata Kone o jigi bɛ Tabako Musa wele chauffeur dɔ Balakɛ jigi o bɛ Sidiki Sangari wele Nusirasolo terikɛ Kone chauffeur kɛ remorque munumunu baga foli nadi Sidibe de umalla sege o sila koroto maduma wolodeni kumada Mamu Shumaworo tari da alikiyama jigi tigɛra nka lasina Shumaworo bɛ yan Daleji ala nesmauro koji mogodoyala foli nali nyemenga imanyeme kilema kiwolo deni kumadala ni ye ɲɛmɛkile wele ne bɛ n ka kameramani wele wiye Sidibe Badugo wiye mani wiye kodo ne de bɛ an jaw bɔ diɲɛ bi sigi ka an filɛ n bɛ wiye wele foli nali Sidibe de Mamadu wiyema osila koroto maduma ndoni ni ye Badugo wiye wele n bɛ Badugo Danba wele Danba Amra ale de fɔlɔfɔlɔ ye complet bila ne kana Abidjan yan foli nali Badugo ka umadama amara osila koroto maduma kamara bana ni magabana kaman jigira kaman di fulo kaman yɛrɛla kaman di fulo julu b'a wele foli nali numori bindu ma bindu Sidibe maki wolo deni kumada ni ye Bintu wele ne bɛ Jɔn wele ne bɛ Dramani Ajara wele ne bɛ Jɔn wele n bɛ Kojugu Hawa wele filamuso ninnu barika bonya ne karama la ne ye foli nadi filade umaji mala isa o Kojugu Hawa wele jara sabali Aja Fanta Kodo Fanta Sidibe ale le kelen bɛɛ bɛ tasafere la Abidjan ne l'a fɔ n ko Abidjan tasafere muso tɔ bɛɛ fuwafere la fo Fanta kelen pe foli nadi kani fana man Julunani Dambay wele molo Dambay wele wasolo funa jenya Dambay wele molo Dambay wele molo Dambay wele wasolo funa jenya Boy ne ka subango na ɲina ma poyi ngɛrɛni ma poyi cɛden ka nilɔnjɔ poyi le an bolo an b'a fɛ ka an ka jɔ fɛnsɛ an ka jɔ naani a duuruna o ye wolowalanba ye an bɛ jɔ ni fɛnsɛ fila denkɛ cɛ naani ye fila denkɛ cɛ naani min ye kɛlɛ bɔ lawali la kaba ka tɔgɔ bon kɛlɛ de y'a matigiya kaba ka i tɔgɔ tigiya ay sen dɔrɔn le su dɔ la ka bi su dɔ kan ka wuli su dɔ ri kaba kilo su dɔ kunna ka su dɔ rɔgbɛ fila denkɛ cɛ naani ni masila a ma malo a ma tamaki a ma kan fila fɔ a ni lamɛn tagale alikiyama a ma fila y'a tiɲɛ a ka kɔrɔ ni ne ka balaba ye a ma misa n'a ye Morifina Musa ni bala fani ɲagama balaba ɲagama malo ɲagama balaba ɲagama bimiri ɲagama balaba ɲagama sɔɲɔ ɲagama balaba ɲagama balaro dɔgɔmani Sedu Kamara wo ɲugunin de ni ka deli bolokuru la balo bɛ kili la y'a la tɔrɔ n ye o de fɔ bala tɔgɔw ye n ko dakuruɲa 3 de bɛ bala minala da ni bala minala y'i jɔ bala kan a b'a fɔ ko cɔnbara bala mina kaba ka fɔ ko cɔnbara bala bila kaba ka fɔ ko bala ka wɔni ne ka balaba mina bili Julunani Morifina Musa mana Musa wele Morifina funa jeya Alimu cɛmɔgɔ den ni ɲɛ Morifina bala wele ne bɛ a terikɛ wele ani a baden ne o ye Isufu mɔgɔba ye Isufu Kɔnɛ Jara Sangaranga Jiri Jara Kɔnɛ
jiriba jara kone sangun jara kone ale waita dunu me isbu mo ba welle isifu welle isifu kone mana ni isbu mo ba welle ibe betum saka asata jagite welle anga forum so dioni asata welle ajayete shata mana ni isbu mo ba welle ya aka forum so welle asatu haidara asatu welle haidara setu mana numan chamuga de languli langa julunani la embe komana uruwa welle komana salmu wasoro njida la ko na yere na la do me kabo jinda la jubu beto salimu molo akomana di ali gelena komana salimu mala dambai welle komana funna jeya lambe damba welle seru kamara ange nyantan la amaru be welle kamangela telefoni kela sani kela tengre jo pule ko aparka talashi bamugana kabi amma amar welle nyandan la wula jeya lambe fla denge chelani welle lebe jogal numsa welle wasolo solo naro mengene samusa adade ko akoji mala jelba ya muso kolombori ya chat kale serani mengene samusa ma ba chat ni kadima musa welle solo na balake mana sero lambe fla denge chelani welle alibi ambe jon welle ambe dra praye ya jan welle alaka horomso uye ya welle ajara fala funna jeya Lanya ya jangwele ambe anda vice président wele Burama Cissé manden Cissé mori koni Burama wele Cissé Burama mana Lanya Burama Cissé wele ambe anda président wele Dramani Jadi Drakonda Dramani wele Marina funna jeya niya Dramani wele ambe anka waraba wele Musa Dumuya baya bila fakoli Musa Dumuya tabla fakoli Musa Dumuya jibla fakoli Musa Dumuya balimana bila fakoli tubaro yoli fengala nyaba tulukuru talakara tamado ndakele jelbonda kolono ntontu jati yiriba bilange Musa wele molo Dumuya wele Adumuya Musa mana bijati ali kelena oyele kapila ke sayon siribe foron chamana musomani siri kuma masa alabi soto ko dumana mbesa wele fale ko sayo mana lambe damba wele seru kamara anke waraba wele maru kulubali masa kuluni masa kana nuru jugo shoma manden shoma fulani manden shoma laba kulubi la mugata kulubi mandimi mugaira bila kuluka kulubi mandimi mamu tureche wara wele mamaru wele molu julunani kulubali mamaru mala dangele mbi wela bunjale funna jeya beba na ngoni bajiru besumaya kamata ya baba kamani disade kono dini kamani koromana beba na ngoni bajiru besumaya nyongoto ba ale nyagata ba ne baro yo ne ne la membrao ale ni kan brao ni be jamana kono ale ni be jamana boka aya direge dia no dia kana direge anno dia kuku abepa godali masaka mansaya koro bese diaro diga kubela aya bagala irama nota koro be kubeba mbelu fo la memram koro sele dia bela fo pepla oye muni sabali ali loni sabali bra oda samba kilenga dugolo koka dia lolo aka sabali be jenira ngura yayi ala kan so sabari la o filala o yelwani Musa Dumuya loni la abe samba kilenga dugolo ni koka dia lolo aka loni be jenira ngura yayi loni kadi koju ni be jemina ibamina felwa lama la yiba ikajema
i b'a kɛlɛ n'i y'a kɛlɛ sani k'i n'a ba kɛlɛ la a b'i sɔn dɔɔnin nɔ fɛn dɔ mili n'i y'o kɛ i ma fɛn kɛ n'i y'a kɛlɛ i ma fɛn kɛlɛ n'i y'a dumu i ma fɛn dumu wa n'i y'a dumu fu y'i ta. kalo tɛ a kɔnɔ kalo ayi kuli kɛla walijo kɔrɔ manana a bɛ ne na walijo ya kuma bɛ suma. n bɛ nin fɔ jɔn ye n bɛ juru yɔrɔnin min fɔ n fa ɲuman ye Jesala Kuyate kuluma tarida alikiyama jeni kawsi tarida jetumani tarida ne bɛ nin fɔ jɔn ye n bɛ nin fɔ n ba ɲuman ye Jesira Dumuya n bɛ nin fɔ jɔn ye n bɛ nin fɔ n ba ɲuman ye Siyata Kuyate ne bɛ nin fɔ jɔn ye n bɛ nin fɔ n ba ɲuman ye Yɔrɔ Fanta Jame Jamijeri. kalo tɛ a kɔnɔ kalo ayi kuli kɛla laliji ɲarɔ kɔrɔ manana a bɛ ka Siyata Barija ma juru bɛ suma. ne bɛ juru nin fɔ jɔn ye n bɛ nin fɔ n ka cɛkɔrɔba nɔrɔnin ye n fa sama sama siribe Morifina sama a tarida alikiyama n bɛ nin fɔ Bamaramu ye Maramu Jalo Morifina Musa Bankoni kɔrɔ a selen diɲɛ latigɛ ko bɛɛ la fo ko 2 ni sabari ani dɔɔnin. kalo tɛ a Maramu Jalo kisɛ de kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ b'an wolo fa sirama ma juru bɛ sumaya. ne dɔgɔmuso ɲuman Mariyamu Koyate Abudu Maramu i tora kɛrɛfɛ sigi i k'i kɔrɔkɛ kan lamɛn Karijatu Koyate i tora kɛrɛfɛ sigi i k'i baden kan lamɛn ne baden ɲumanw nin ye aw kɔrɔkɛ kan ye farafinkan hafizu kɔni ni kuma tun ye alikuranna kolori ne b'a fɔ ko a hafizu ye ne ye ngalaw taara. kalo tɛ ya musakɔlɛ wasolo kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka kadɛri dawulu la juru bɛ sumaya. n bɛ nin fɔ n ka television show warabaw ye min ye n bila kuma nɛgɛ bulonba kɔnɔ musa an ka lɔnnilaw ye kɔrɔ bɛ fɔ a ye dɛ. kalo tɛ ya kɔnɔ kalo ani wasolo kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka sira solobani la juru bɛ sumaya. juru nin bɛ jɔn wele juru nin bɛ Sirajuba Namori wele ka Tɛgɛdugu Siriki wele juru nin bɛ jɔn wele juru nin bɛ ne ka ko yɛlɛma mansa wele Banugu rɔ Sango Kulubali masa bolo ni masa Kanda Nurujugu Soma Manden Soma Fula ni Manden Soma la fa. kalo tɛ ya fali kɔsɛbɛ wasolo kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka sango salimata o juru bɛ sumaya. juru nin bɛ jɔn wele juru nin bɛ ne ka waraba wele Filabula Soma Sanji juru nin bɛ Mɛtiri Baru wele Filabula Lɔnnitigi. kalo tɛ ya kɔnɔ kalo ani wasolo kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka Kamara Murina juru bɛ sumaya. juru nin bɛ jɔn wele juru nin bɛ Saranjeri wele ko Dalaka jeri Siribe Abubakar la juru b'a wele. kalo tɛ ya kɔnɔ kalo ani kisɛ deni kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka Irisa Dukɔni juru bɛ sumaya. juru nin bɛ ne ka Tɛgɛdu waraba wele juru nin bɛ Mamari Keita wele juru nin bɛ Masa Solo wele ka Musa Sakari Teriw Kodo juru bɛ wele. kalo tɛ ya kɔnɔ kalo ani kisɛ deni kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana a bɛ ka Musa Minata juru bɛ sumaya Sangare. Musa Dumuya fununkɛ tamasiyɛ minɛ ne ni o fununkɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan kɔrɔ walayi ne kɔrɔ y'i tɛgɛ bilon minɛ ne nin bi fan ka taa i sigi ɲakuru kan kɔrɔ ma dɛsɛ ko la o. kalo tɛ ya kɔnɔ kalo ani kisɛ deni kɔnɔ deni kanumani kɔrɔ manana nin bɛɛ bɛ ka Sama Wusu ko juru bɛ sumaya wusu. Sama Wusu nkɔni kan min nin kan nin bɛ goya kɔrɔ bɛ nin goya gitari kan min nin kɔrɔ bɛ nin goya jeliba kan min nin ni kɔrɔ nana kan nin bɛ koro kuma diya tɔ bɛ to a kɔrɔ de ye nka ko kɔrɔlɔ kɔnɔ ka fisa ko lɔ kɔnɔ de dɛ ko kɔrɔlɔ kɔnɔ yi kɛ an lamɛn. kalo tɛ ya